bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman bi ye tarata ye décembre kalo tile 27 san 2022 ni ye an ka dɔnkibaru waati selen bi dɔnkibaru kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Iran olu ka vice ministre min bɛ nin nɔ a nana taama la Mali kɔnɔ an bɛna an da don la ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan mobili bolilaw olu yɛrɛ kɔni kun taara baara bila la nka bi an bɛ waati min na o baara bila in u y'a ɲɔngiri an bɛna an da don la ka walawalali yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ka fara o kan i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw olu ye banbaci kɛlɛ wulikajɔ min kɛra Douentza an bɛna an da don fɛnɛ la ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan n'an ye kibaruya min sɔrɔ farafinna faraji la an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i na komi an y'a fɔ cogoya min na Iran olu ka minisiri min bɛ n'a bɛ fɔ ko vice ministre ni ale ka wulikajɔ bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ka taama kɔnɔ Mali la a y'a jira k'a fɔ ale ka jamana ayiwa olu bilalen bɛ ka se ka Mali dɛmɛ gɛlɛya min bɛ nin nɔ dala bɛ se ka lakuru cogoya min na o kɛra sigi dɔ senfɛ sigi min n'a kɛra u ka lasigiso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ a ko ale ka laɲini ye min ye don n'a nataw la Mali ni Iran olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara minnu bɛ kɛ ayiwa o ka t'i kunjɔ fɔ miliyari 60 ɲɔgɔnna si la anw ka sefa la nka i b'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ko ale ka taama yɛrɛ kɔni laɲini ye jumɛn o de ye ayiwa Mali ni Iran olu jɛra ka tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn minnu kɛ ayiwa ka se ka na olu baaraw lajɛ o kow bɛ ka taa cogoya min na min n'o kɛra kabini mois d'août yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka tila ka o ka jamana ka dɛmɛ ka se ka o ɲɛsin Mali ma a y'o yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ale kɔni nana yaasa min ye ayiwa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara min n'o kɛra ale ka jamana ni Mali yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa ka se ka o baara ninnu k'olu da kɛnɛ kan a ko ni senfɛ ani dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a n'o ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se gouvernement maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a yira k'a fɔ ni jamana fila ninnu olu yɛrɛ kɔni kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sira caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min n'o o ye dɔnniya sirakɔrɔw ye technologie fo ka taa se kɛnɛya ta siraw jɛgɛmɔ ale ni ayiwa sɛnɛ ta siraw yɛrɛ kɔni fɛ fo ka taa se kunnafonidi ayiwa olu siraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka da kan tuguni jamana ka dɛmɛ ani jamana ka bila ka Mali ye a y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yira a ko bi an bɛ waati min na ayiwa an ka jamana ale ni Iran jamana olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka baaraba de kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin ko caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma i ye k'a fɔ u ka jamana olu dɔnniya min b'o olu la u bɛ sɔn yaasa ka se ka o dɔnniya k'o tila olu yɛrɛ kɔni ni Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko Mali ye jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ kɔni bolo bari ka d'a kan ayiwa hakilina min bɛ hali Mali jamana ɲɛmaa la o de fɛnɛ y'olu taabolo ye min ye u ka yɛrɛma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o tɔnɔma tɛ da diɲɛ maa si den kelen fɛ a ka di Mali ye ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni jamana min fɛnɛ ye Mali b'o kɛ ani Mali ka sɔrɔ ka se ka olu kana se ka kumaniya Mali yɛrɛ kɔni ma olu ka baara olu ka taabolo ye o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko bi an bɛ waati min na hakilina fɛla min bɛ Mali ale ni Iran yɛrɛ kɔni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ sɔrɔ da siraba ye min n'a nafa bɛ bonya jamana ninnu kɔni olu bɛɛ lajɛlen ma a y'a fɔ laɲini ye mun ye don n'a nataw la ayiwa wari min bɛ taa ni ka segin kɛ anw ka jamana ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ sira fɛ o ka se ka t'i munumunu ka t'i jɔ fɔ miliyari 60 kɔni ɲɔgɔnna si la ayiwa a ko ale ka taama yɛrɛ kɔni bi n'a a b'o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o kɛra k'a sɔrɔ olu ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma u ka taama kɔfɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Hussein Amir Abdulahim ayiwa n'o o kɛra kalo damadɔ tɛmɛlen kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ Mali ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kolo dɔn cogoya min na an bɛ to an ka jamana kɔnɔ halisa minnu n'o bɛ tali kɛ an ka transportɛrw la ni o ye ayiwa taa ni ka segin mobilitigiw o kɛbaaw ye wa u kɔni ka lafasalitɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o o ye sɛnɛkɛ olu kun ye baara bila ka daminɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 20 tɛmɛlen yɛrɛ kɔni ye o de kɛra sababu ye i b'a ye an ka sira caman yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin a donna gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka maa ɲɛma n'o ye lafasalitɔn ye Sitiri Mali Saka Jakite ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ kunun an kɔrɔ tɛnɛn don n'o ye décembre kalo tile 26 san 2022 ye ko olu kɔni tun ye baara bila min kɛ ayiwa u ye a baara bila ka se ka a wuli ayiwa baara ninnu kɔni a bɛ se ka daminɛ ko kura ye tuguni o sɔrɔla olu ni jamana ɲɛmaw u ye bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ni bɛnkan in sɔrɔli o bɛna kɛ waati la waati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la polisi ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a jira k'a fɔ mobilibatigiw o kɔrɔ laadala olu yɛrɛ kɔni tun bɛ boli daminɛ Bamako kɔnɔna la k'a daminɛ su 0 heures la ka taa bila 5 heures du matin na nka u ye a lasigi a kɔ dɔɔni ka na bila 23 heures la ka taa bila 5
5h du matin na nga alisa ambe wati mina wa uka laini re jumɛn yasa a bɛ se ka segin na toga mina 22h ka taa bila 22h yani a ka to jour la ka taa bila 22h la bari ka da kan olu kun y'u ka laini ye yani unu jamana ɲɛmaaw ka sigi ka kuma yɛrɛ fɛnɛ kɛ nga u y'a yira k'a fɔ alisa a bɛ fɔ yɔrɔ minnu ma ko poste de contrôle n'o ye kɔlɔsilikɛyɔrɔw ye i b'a ye olu ka mobiliw alisa u bɛ gɛlɛya ninnu sɔrɔ yen nɔ jas ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ o gɛlɛya ninnu kɔni olu bɛ se ka dalakuru cogoya min na a ko nin baarabila in kɛra sababu ye segu sera mopti fo ka taa se gawo yɛrɛ kɔni sera ma mobili caman de olu de kun jɔlen bɛ yirimajɔ yɛrɛ kɔni donda yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ lafasalitɔn olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ bɛnkan min sɔrɔla mali ɲɛmaw ale ni min ye transporteur yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye camion caman olu kun jɔlen bɛ soforokunw na nka olu yɛrɛ kɔni ye baaraw daminɛ u bɛ se ka don n'o ye bamako yɛrɛ kɔni a kɔnɔna la alisa an bɛ to mali kɔnɔ duwanzan ka bɛn ni desanburu kalo tile 25 san 2022 i b'a ye k'a fɔ min ye banbacikɛla ye mali finitigilakaw ye wuli ka jɔ ka se ka o fanga bonya a bɛ fɔ maa minnu ma ko GTR n'o olu ye bɛlɛnikɛlaw ye min ye banbacu olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o maa fila ɲɔgɔnna si mali finitigilakaw olu ye dankari kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la munduru a yɛrɛ kɔni dafɛ dugu dɔ kɔnɔ an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana yɛrɛ kɔni kan ka bɛn ni desanburu kalo tile 26 san 2022 min ye sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 o tɛmɛlen ni miniti 40 ɲɔgɔnna si ye olu ka kɛlɛkɛ pankuru min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko hélicoptère Mi-17 n'o ye Niger finitigilakaw yɛrɛ kɔni ta ye olu yɛrɛ kɔni tun bɛ min ye baara dege wulikajɔ minnu ni olu bɛ kɛ pankuru fɛ o senfɛ pankuru yɛrɛ kɔni jigintɔla min ye u ka pankuru jigi kɛnɛ la finitigilakaw tɔgɔ la a kɔni ye min ye karasi kɛ n'a bɛ fɔ ko accident o de kɛra kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin n'o o ye pankuru bolila saba minnu yɛrɛ tun b'a kɔnɔ n'o ye pilote ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ni tora o baara la nka k'an to o sira kelen fɛ tuguni i bɛna ye k'a fɔ Niger finitigilaka kelenw olu ka wulikajɔ fanga de kɔni bonyara dɔgɔkun tɛmɛnen na min bɛ t'i jɔ banbaci 50 ɲɔgɔnna si la dankari kɛra olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a sɔrɔ a caman den de tun ye Bukare maaw ye min n'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na nka min ye banbaci caman yɛrɛ kɔni ye u y'olu fɛnɛ minɛ ka bɔ u bolofɛnw na n'o ye kɛlɛkɛminɛw ye fo ka taa se maaw ka bagan minnu kun suyɔlen b'u kɔ o fɛnɛ minɛr'u la o bɔlen kɔfɛ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen na Niger kɛlɛcɛ fila olu kɔni ni binna maa 6 olu kɔni joginna an bɛ taa Faransi ale ni Turki yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi an bɛ waati min na Turki jamana yɛrɛ kɔni ka Faransi olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ wele bilala ma Turki ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ ka bɛn ni tɛnɛndon ye desanburu kalo tile 26 san 2022 min ye Turki ma ɲɛmaaw ye olu kɔni y'u ka dusumakasi yira ka bɛn ni min ye wale min n'a bɛ Faransi kɔnɔ bi ka hakilina don maaw la maa min o bɛ se ka kɛ sababu ye ka min ye Turki jamana ko o mangoya cogoya min na ka bɛn ni olu ka duguladen 3 ni a bɛ fɔ mun ma kirdu olu kɔni ka saya min kɛra ka bɛn ni Faransi jamana yɛrɛ kɔni kan an bɛ taa dolanci tasira la Pele ni ale Brésil dolanci ŋanakɔrɔba ye ale kɔni bi an bɛ waati min na farikolo kɔni sɛgɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko bon ni o ye kansɛri ye a nazarakan na o kɛlen bɛ ka a kɔni a sɛgɛn bi an bɛ waati min na a y'i to a ka banabaatɔ dilan de kan min ye kuma labanw ye ka se k'o fɔ a ka denbaya yɛrɛ kɔni ani a teriw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ye bi an bɛ waati min na ayiwa a bɛ waati jan bɔ min ye Pele a kɔni bɛ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se k'i jɔ a sen kan ayiwa min ye ka se ka bana in ka dankari k'a la cogoya min na nka an bɛ waati min na si bɛ ka taa bana yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka se k'a la o kama wele laban min ni a bɛ se k'o kɛ a y'o kɔni da a ka denbaya ani a teri olu bɛɛ lajɛlen ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɛnɛtɛliw na min lasiraw ma Sulemana Haidara fɛ Yeli Vision sanfɛ k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi ja ninnu ka se ka olu cari yaasa diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ